Jeliba jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na min ye fiɲɛ suru sira fɛ ani bɔlɔlɔ sanfɛ an ka foli b'aw ye kokura ka yira la k'a fɔ nin y'aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛmɛnen fɛ walasa an ka se ka jamana in an ka se ka a kunkanko ka se k'o lase aw ma donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sera maa ma maa min tɛ maa dogolen sabula sanga ni waati a bɛ waati jan bɔ aw yɛrɛ mɔgɔ caman bɛ k'a yɛrɛ ɲininka a kɛra cogo di président famana plateau ma ne yɛrɛ tun y'a fɔ a ye waati dɔ la n ko n y'a sɔrɔ mais bana tun b'a kan donc o tun kɛra sababu ye a kun famana ma dɔɔni nka a ka b'o la n b'a f'i ye président tun taara Makan walasa a fana ka se ka taa ala t'a bɔ a ma donc bi nin waati in na a kɔni sera a nana donc an y'a garijɛgɛ donc a bɛ plateau kan bi an n'ale n'a jɛ ka masala jamana kunkanko kan président i ni su. Musa i yɛrɛ ni su. An y'i wele i nana welekan jaabi o diyara n ye i n'a fɔ don tɛmɛnen waati la sabula mɔgɔ caman tun ye ɲininkali kɛ mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ Musa i ni président famana dɛ i ni bi ta famana donc ka kɛ bana tun b'a kɔnɔ ka tila tuguni i kun voyagera ka taa Makan ni o de fɔ maaw ye mais ni Ala sɔnna n'i nana an tɛ fama ɲɔgɔn ma donc Ala y'a kɛ bi kɔni i ɲuman taara i ɲuman nana n b'a miiri k'a fɔ an bɛ dugawu k'ale bi k'a fɔ Ala dugawu minnu kɛra Ala k'o bɛ e minɛ hali bi dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma nin waati in na. Foli ni dugawu k'a lase an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma k'u fo k'a fɔ u ma k'u salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ jamana ye an bɛ dugawu kɛ jamanadenw ye an bɛ dugawu kɛ an ka banbaatɔw ye ka dugawu kɛ mun nin waati in kɔnɔ u bɛ duguw la an bɛ dugawu k'u ye an bɛ dugawu kɛ vraiment Ala ka jamana ye Ala k'a basigi Ala ka jamana ye Ala k'a kɛ Ala ta ye parce que n'a kɛra Ala ta ye sigi bɛ diya ni sigi diyara a ka ca Ala fɛ jamanadenw an bɛ nɛɛma sɔrɔ a kɔnɔna na. Ok d'accord président nin waati in na i bɔra ka kuma min fɔ kibaruya teliyaman peut-être e yɛrɛ y'a ta réseau kan nin waati in na an bɛ se k'a fɔ maaba wɛrɛ welela BG la bi ka kɛɲɛ ni a ye kutuba dɔw kɛ kutuba min kɔnɔ kumaw kɔnɔ peut-être i b'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a kan ka ɲininka a ko la sabula kutuba kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ kurantigɛ min bɛ yen a kumana o kan ka taa fɔ kiri bonnako kan a y'a jira k'a fɔ mɔgɔ caman minɛna ka datugu o tɛ ka kiri dɔw yɛrɛ a y'a jira k'a fɔ dɔw yɛrɛ donnen don mais mɔgɔ wɛrɛ taara dɔw sɔrɔ yen nɔ o bɔra a y'o kumana ɲɔgɔnna caman fɔ kutuba kɔnɔ nin waati in na a minɛna min ye BG mɔgɔw ye olu kɔni y'a interpellé walasa ka taa a hakilina tan dɔn nin waati in na BG da kɔni falen bɛ a kanubaaw la est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko nin ko minnu bɛ yen il n'est pas temps fana ka ko lajɛ ji ɲɛmajɔlen la nin n'a ɲɔgɔnna waati min jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ est-ce que nin fana tɛna kɛ gɛrɛntɛ wɛrɛ ye ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga ye ma waati min an bɛ ka bɛn ɲini. Musa bɛɛ n'i ka baara sariya n'a ka baara anw n'an ka baara bɛɛ de n'i ka baara de don bɛɛ de b'i ka baara kɛ a kɛcogo la maintenant vraiment dossier min i bɛ kumana kan nin ne t'a dɔn parce que i yɛrɛ y'a dɔn ne tun taamalen don ma a lamɛn ma segin k'a lamɛn n t'a dɔn min b'a kɔnɔna na donc a ka gɛlɛn ne bolo bi k'a fɔ ko n bɛ kuma nin dossier in kan quoi mais a mana kɛ cogo o cogo an bɛɛ ye silamɛ de ye i m'a faamuya an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma bɔn a kan. Ok d'accord président e kɔni taara Makan i nana fɛn kelen min kɔni bɛ yen nin waati in na o ye kurantigɛba min bɛ ka kɛ an kun y'a fɔ waati la a kun ka d'an ye an kun k'an da dɔ la sabula a bɛ mɛn e n'anw yɛrɛ bɛ an ye jɛmukan caman kɛ kuranko in na e yɛrɛ ye solution caman fɔ ma y'a jateminɛ kuranko in n'i ye jateminɛ ka na waati laban in na a kɛn bɛ ka gɛlɛya lase surtout an kɔni t'a gɛlɛya fɔ aw ye sabula aw ye usine-tigiw ye c'est-à-dire bi bi in na ni groupe t'i bolo o groupe min bɛ se ka i ka baara kɛ a bɛ kɛ gɛlɛya ye entreprise kan wari min yɛrɛ bɛ don carburant kɔnɔ entreprise yɛrɛ tɛ k'o sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya bɛ yen ni kuranko in an y'a ye ministre fana bɔra a ye hakilina caman di a la waati tɛmɛna ministre y'a jira k'a fɔ citerne 59 tununna tile 4 kɔnɔ o kuma cayara a jira k'a fɔ groupe marché dira mɔgɔ dɔw ma o taara groupe san groupe ma kɛ sahaba ye o ko bɛɛ bɛ yen an y'a ye kɔsa in na fana o ka service de communication bɔra k'a jira k'a fɔ kunnafoni di tugu kɛn bɛ ka ɲɛsin gouvernement ma nka ministre ma nka ministre bɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa entreprise fitininw min ye entreprise min u ka se k'olu bila batterie kan ni kuranko in
kabini an bɛ saba la fo bi waati yɔrɔ dɔ la 8 yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka tile 1 yɛrɛ kɛ e bɛ se ka mun fɔ an ye nin ko in na sisan hakilina ye mun ye. Musa, i ka nin ɲininkali a diyara n ye. Ne yɛrɛ ka spécialité ye courant de ye. Ne y'o de kalan école la. I y'a faamuya. An bɛ solution fɛn o fɛn kɔnɔ bi o bɛɛ ye solution jeninga ɲimi ye quoi. C'est-à-dire que i b'a fɔ sapeur pompier an b'a ɲini k'a faga. Mali courant ko n'i k'i b'a lajɛ i bɛ taa laɲini depuis yɔrɔ jan mais n'i k'i bɛ bi lajɛ k'a sɔrɔ i ma kunun faamuyali sɔrɔ a bɛ gɛlɛya k'a fɔ k'i bɛ solution sɔrɔ a la. Et puis on bɛ courant min utiliser à 70 à 80% a bɛ an b'a fɔ min ma taji a bɛ taji de ta. Jamana fɛn o fɛn développera diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko jamana baw de don i y'a faamuya nin bɛɛ ye baara kɛ ni énergie nucléaire de ye i m'a faamuya nucléaire civil parce que ni n ko nucléaire mɔgɔw kana taa miiri guerrekɛlaw ni fɛnw la mais je parle de l'énergie nucléaire civile i m'a faamuya o de ye énergie ye énergie min sɔngɔ ka nɔgɔ ka tɛmɛ diɲɛ énergie bɛɛ kan o ye fɔlɔ ye. Filanan o de bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka courant sɔrɔ nɔgɔya da fɛ cogo min na Ala ye an ka dugumakolo sɔn fɛn na fɛn min o bɛ bayɛlɛma ka k'o ye bi an bɛ yɛrɛ ɲini baaraw min kɔnɔna na a kɛra sababu ye an ni jamana gɛrɛla ɲɔgɔn na n'o ye Irisi jamana ye i m'a faamuya o Irisi jamana min an n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na olu bɛ sanna nin baara sifaya kɔnɔna na hali ni gɛrɛntɛn dɔ delila k'u sɔrɔ ka tɛmɛ n'a bɛ fɔ ko Tchernobyl i m'a faamuya ne yɛrɛ filɛ nin ye ne ye n ka mémoire dilan o cadre de kɔnɔna na i y'a faamuya n bɛ tila kalan na waati min na ne ye n ka mémoire sɛbɛn o de la ne yɛrɛ tun bɛ usine na usine min bɛ o matériel ninnu dilan c'était la première fois que yɛrɛ mɔgɔ bɛ don yen ni tɛ u dɔ ye quoi i y'a faamuya. Moi j'ai dit quelque part il faut que les gens comprennent que ni i bɛ fɛ ka fɛn dilan i b'a dilan sur la durée ne y'o de fɔ n ko Mali problème fɔlɔ anw fɛ yan o ye planification ye ka sababuya kɛ mun ye population bɛ augmenter la ka taa fɛ besoin bɛ augmenter la ka taa fɛ mais dɔ tɛ farala production kan bon ni dɔ tɛ farala production kan hali ni a ko bɛɛ ka ɲi a bɛ na ni gɛrɛntɛ ye surtout que moteur an bɛ moteurw min utiliser a bɛ kɔrɔ ka taa fɛ de n'a bɛ kɔrɔ a consommation bɛ bonya n'a bɛ kɔrɔ a maintenance bɛ bonya ka taa fɛ i m'a faamuya donc an bɛ système kɔnɔ système min ni Ala ma jan kɛ a système bɛ se ka kɛ fiɲɛba ye taalen ɲɛfɛ i m'a faamuya maintenant carburant ko problème ni mɔgɔw ko k'u b'a fɔ an k'a jateminɛ koyi importation min bɛ kɛ carburant na n'i y'a lajɛ dɔ bɛ taa kɛlɛkɛ fɛngɛw la dɔ bɛ taa an ka bolimafɛnw na maintenant parc min bɛ importation kɛ est-ce que dɔ faral'o kan ka se niveau ma niveau min bɛ se ka satisfaction kɛ o fana ye ɲininkali min kan ka kɛ maintenant moi je pense que dans l'urgence bamananw b'a fɔ ten de ko ni sa bɔra ka bere min t'i bolo i b'a kɛlɛ n'o ye donc dans l'urgence an bɛ urgence min kɔnɔna na an tɛna se ka foyi sɔrɔ bi n'a ma kɛ groupe ye pour nous dépanner ani carburant i m'a faamuya parce que ni k'i bɛ fɛn o fɛn sigi sisan k'a fɔ k'i b'a structurer ça va prendre au minimum 2 ans bon maintenant la communication sur tout ce qui est en train de se faire EDEM, moi je pense que en toute responsabilité baara kan ka kɛ i m'a faamuya a bɛɛ ma se fɔlɔ les gens ont besoin aujourd'hui de résultats pour atteindre ces résultats maintenant ni restructuration ninnu kɛra a kɛcogo la a bɛ se ka kɛ sababu ye et puis ne bɛ min fɔ nin ye ne delila k'a fɔ plateau in sanfɛ
mɔgɔ min bɛ production kɛ o man ka feereli kɛ anw fɛ yan énergie entité kelen de don u kan ka énergie di Mali u kan ka éclater fila ye ka kelen kɛ production ye ka kelen kɛ vente ye donc min b'a feere o b'a feere cogo min na pour que gɛlɛyaw bɛ se ka bɔ a la maintenant l'État est obligé aujourd'hui de subventionner parce que le coût là il n'est pas maîtrisé bon donc ni coût ma maîtrisé et puis mɔgɔw bɛ kule mɔgɔ caman bɛ taa a y'an ta baara la a y'an ta baara la mais ni entreprise kɔnɔna na ni gɛlɛya bɛ yen poche dɔw bɛ yen fo maga ka k'olu la a fɔlɔ ye mun ye baarakɛlaw yanni dɔ ka fara a kan dɔ de bɛ bɔ a la i m'a faamuya ni k'i bɛ société redresser il y a des plans comme ça qu'il faut mettre en place maintenant dépenses olu i bɛ se k'olu réduire cogo min na i m'a faamuya donc moi je pense que aujourd'hui on a besoin d'une capacité encore supplémentaire maintenant an dafɛ jamanaw gɛlɛya bɛ bɛɛ la i m'a faamuya ni jamana b'an kɛrɛfɛ min tun bɛ se ka na an ka secours la en attendant que an labɛn bon o bɛ se ka kɛ alternative dɔ ye sinon ni mɔgɔw wulila mɔgɔ caman b'a fɔ tile b'an fɛ yan tile b'an fɛ yan tile b'an fɛ yan effectivement tile b'an fɛ yan mais n'i ma labɛn tile baarali la e bɛ se ka o baara waati jumɛn kɔnɔna na k'a fɔ ko e bɛ se ka nin waati gɛrɛntɛ ta ka bɔ i yɛrɛ kan donc ça c'est des projets à moyen et à long terme i m'a faamuya mais dans l'immédiat là on est obligé de faire avec les moyens de bord maintenant moi je pense que n'i y'a ye on est tous dans cette situation bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen bi o a ma se an ka don o la parce que courant c'est pas un luxe i m'a faamuya irisiw ye san 5 de kɛ pour que u bɛ se k'u ka jamana électrifier u ye quinquennat kelen de ta a waati la Lénine ko électrification siastran c'est-à-dire que ka jamana bɛɛ électrifier u ye san 5 de ta pour électrifier un pays un quinquennat entier donc nous on est dans l'obligation aujourd'hui si on veut parler de développement parce que machine fɛn o fɛn bɛ yen bi a bɛɛ bɛ baara ni voilà donc on est obligé d'aller dans ça maintenant bon anw fɛ yan malheureusement on n'a pas de pétrole pour l'instant même si découverte bɛ sen na bon les ressources que nous avions là bon fila de don moi je dis toujours aux gens soit i ka ressources propres b'i permet k'i ka ambition atteint c'est-à-dire que i yɛrɛ bɛ min bɔ n'i bɛ se k'a feere ou bien i bɛ se k'a utiliser ou bien i bɛ juru ta k'i ka mago ɲɛ n'a ye nin fila solution miracle wɛrɛ tɛ yen maintenant si la solution miracle existe en tout cas moi je ne vois pas moi je pense que aujourd'hui j'appelle de tous mes voeux que centrale kura min kɛra nin ye bon sirakɔrɔ dɔw ko a baara tɔ nɔgɔyara que o tɛ k'a fɔ ko yen mɔgɔw fana bɛ gɛrɛ taala bana ka taa ko parce que ko u ka wari ma sara de bon ko dans les jours à venir mais nin bɛɛ bɛ sɔrɔ négociation kɔnɔna na parce que au fait i b'a dɔn ni gɛlɛya b'i kan waati min na i bɛ concession caman kɛ o il faut que on comprenne aussi ça parce que dans les techniques de négociation ni juru b'i la n'a gɛlɛyara i bɛ juru wɛrɛ de ta k'o juru ɲɛnabɔ i m'a faamuya donc moi je pense que on est obligé d'aller dans ces techniques de négociation pour que lafiya bɛ se ka na sinon l'électricité aujourd'hui moi je pense que bon groupe feerelaw olu b'u tɛgɛ forote ça c'est normal ça c'est du business i m'a faamuya mais n'i ye an b'a fɔ courant ka gɛlɛn o ye tiɲɛ mais n'i ye groupe consommation jateminɛ entreprise ni hali domicile kan i b'a ye k'a fɔ ko énergie courant man gɛlɛn parce que u ka gɛlɛn ka tɛmɛ o kan mais bon c'est pas pour justifier quelque chose moi je pense que il faut se donner la main
C'est ça le plus important. Et il faut que les dirigeants au niveau de EDM soient attentifs. U ka mɔgɔw ka kuma lamɛn, u ka essayer ka mɔgɔw hakilinata u k'o fana ta k'o baara kɛcogo la, baara kɛcogo min a bɛ se ka na ni solution ye quoi. Mais moi je dis aux gens pour que problème énergétique nin ka se ka en tout cas ka wuli ka bɔ an kan. La solution aujourd'hui c'est de passer par ce que je viens de dire. N'a kɛra a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Burkina, Mali, Areva ngo o Iranien bɛ bɔ Niger de. N'i y'a ye Américains kɛlen bɛ ka sama Niger nɔfɛ bi, c'est à cause de ça aussi et du pétrole. Moi je crois que on a des solutions et il faut les envisager rapidement. Et moi je pense que autant nous avions réussi là à monter en puissance de l'armée, autant il y a des priorités aujourd'hui comme l'électricité. Il faut trouver une solution parce qu'il n'y aura pas de développement sans électricité. Nous avons mis fina Internet a mais avec un fouille. Téléphonie ni fenga nous. Il y avait fait que c'est innovant. Mais ce qui va rester perdurer pour l'éternité, c'est le courant. Mais ni mimo famia il veut calculer du bas. Donc il faut que nous ayons cet esprit là. Et moi je pense que les autorités en ont conscience parce que amana ke chogo ni ibora ko ni bidibio ni dibi bon moi je pense que chacun surtout mo bu yera yinga capital mais ni président mo ma se ka femi pampepo c'est vrai anya fo gelia be ni ayi malion yere gelia ko parce que wati do temena ya anya ni kunatika ko kera gelia ko se fo mo kuma sala ko ka real ball affirmer mais zena mo ya ko mais est-ce que n'est pas tant que autorité ka se ka bon ni watina ka a gɛlɛya yɛrɛ kun fɔ jamanadenw ye pour que mɔgɔ ka se ka amorti parce que sisan i b'a ye couloir kɔnɔ bɛɛ bɛ ka kabini ministre ka bɔli la mɔgɔ caman kun soulagé la mais bi bi na la ko tiɲɛna questionnement caman de bɛ ka kɛ ministre ka bɔli kɔfɛ ka yira k'a fɔ citerne 59 tunna tile 4 kɔnɔ mɔgɔw ma se k'o faamu cogo si la k'a fɔ hali bi o tunna c'est vrai an y'a ye kɔsa in na k'a fɔ a ko bɛ justice la a fɔra ko groupe dira marché dira dɔw ma ko ka taa groupe san o taara groupe min san groupe nana et groupe yɛrɛ ma kɛ groupe ye a bɛɛ jenina a dira jɔn ma marché dira cogo di jɔn y'a bénéficié nous si tout ni fɛn ninnu bɛɛ tora zone d'ombre kɔnɔ est-ce qu'il n'est pas temps ka clarifier mɔgɔw ye pour que mɔgɔw ka faamu. Moussa, moi je pense que ça c'est des paroles de réseaux sociaux. Et moi personnellement tant que je n'aurai pas une discussion comme ça avec l'autorité compétente. Mais ministre yɛrɛ bɔra télé nationale la. Bon, je n'ai pas suivi, je n'étais pas là. Mais bon. Effectivement, parce que le ministre bɔra sur le JT de l'ORTM pour dire ça. Maintenant, si le ministre est sorti, je pense que c'est une autorité qui a affirmé ça. Bon, l'autorité, elle va s'assumer. Et en la matière, il y a des enquêtes, il y a la justice qui fait son travail. Moi, je crois que les réseaux sociaux, les informations. Moi, je pense que de façon logique pour moi, ni problème mimbe. Problème ka chao, dobe ka du kono, dobe ne ka du kono. Mais bébé ta nyana bo. Bon, na be ka du kono. Et tu prends les solutions pour régler. Et moi, je pense que ce qu'il faut aujourd'hui, c'est qu'il y a un problème qui est posé, il faut trouver la solution. Maintenant, la solution, comment la trouver? Il faut faire travailler nos intelligences. Maintenant, intelligence ou mon moi, je pense qu'on trouvera une solution. Mais dire, bon, avec bon, au TC, le problème est résolu. Nous sommes champions à critiquer. Nous sommes champions à dire, bon, Nimitane. Tu sais, je vais te dire, Moussa. Et en démsellement, en fitinement, en fait, comment faire ko denta face mais tu sais, en réalité, on pense toujours que l'État peut tout faire.
N'i ye dɔw yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ de bon wari bilalen bɛ l'État prend seulement il distribue il fait ce qu'il veut avec mais c'est pas vrai. C'est comme un enfant qui pense que son père a fa bɛ se ka kasikile gosi ou bien a bɛ se ka wankiw ci. Il m'a faamuya. Mais c'est comme ça. Mais aujourd'hui moi je pense que trop de communication ça nuit. L'armée a fait son boulot. Moi, j'ai dit avec professionnalisme, mais tous les jours, on aperçoit que les résultats d'Obeke là. Moi, j'ai dit aux différents responsables, aux différents ministres, aux différents directeurs, Beka Baraké dans ce sens, qu'on voit les résultats sur le terrain. C'est ça le plus important. Maintenant, ni et ma consultation là, tu penses que je peux t'apporter quelque chose. Mais appelle-moi en catimini ou appelle-moi en tous et je te donnerai mes orientations. Maintenant, et à choisir. Parce que, Moussa, tu sais, la montée en puissance de l'armée, Nia Takalage, il m'a fait bien. Oui, armée qui a plan Marshall de. Il n'y a pas eu de bruit, Sadio n'a pas fait de bruit, et Assimi n'a pas fait de bruit, les autres n'ont pas fait de bruit, mais ils ont travaillé. Moi, je pense que c'est la méthode la plus radicale. C'est pourquoi la grande muette là, moi-même, franchement, si je peux évoluer comme ça, je pense qu'on laisserait les gens commenter après. Il m'a fait bien. Donc, ministre Kang a un bâton de pèlerin et réchauffer les assiettes. Trouver des alternatives en attendant que on a structurer. Mais ce n'est pas que dans l'électricité, ce n'est pas que dans ce domaine seulement. Moi, je me souviens encore, et pour la petite histoire, ATT était au pouvoir, les fermiers blancs de Zimbabwe, là, quand ils ont été chassés. Moi, je l'ai dit en douce. J'ai dit, bon, est-ce que Antiségata nous n'ont fait qu'un terrain où nous officine pour qu'il y ait une autosuffisance alimentaire parce qu'ils ont de l'expérience, ils ont de l'expertise. C'est-à-dire qu'au bagne donc quoi. Etc. Mais même là, aujourd'hui là, pour qu'on ait une agriculture performante, il faut qu'on sache ouvrir. Il faut que aux mécanisations fana anye nete avion mun to do combat kela uni fengenu anyu soro jogomina mais il faut qu'on ait le même matériel pour l'agriculture, c'est-à-dire que agriculture là au fana top ou yemi ango nyini, c'est-à-dire que on est dans la construction d'un état sérieux, un état qui veut être autonome, un État qui veut vraiment s'autosuffire. Il faut le faire avec beaucoup d'intelligence. C'est-à-dire que l'armée bata la agriculture la a nyenite, électricité la a nyenite, diago restera en performance etc. Mais tout ça là, ça nécessite beaucoup de trucs. Il y a un projet où kacha mais projet au fort ou blanc ou fort ou blanc. Maintenant chaque projet ou quand on doit responsabiliser pour ça et avec des résultats à la clé. Ils ont une chaîne de commandement. Mais tout le monde c'est structuré, tout le monde a ses responsabilités. Mais en fait, il va sur le projet il m'a famille moi je pense qu'il faut qu'on sorte de ça et qu'on ait des choses vraiment réalistes et ni partenaires parce qu'on a dit maintenant que c'est selon les intérêts du Mali. Nanga ngata Israéliens on a fait un tour on fait. Nanga ngata Palestiniens on a fait un tour. C'est-à-dire qu'il faut maintenant que et chaque département ministériel puisse vraiment travailler en sourdine, que le peuple voit les résultats. C'est ça le plus important. Ok.
président an y'a ye CEDEAO mɔgɔ fana bɔra k'a ka min ye ka réunion extraordinaire kɛ min na ordre du jour la yira k'a fɔ levée des sanctions Mali min ye Mali concerné Assimi ni premier ministre olu kɔni ka voyage olu kɔni sanction wulila mais Niger ta maintenir na est-ce que nin sommet in tɛ se an tɛ se k'a fɔ ni ye a jateminɛ kɛ k'a fɔ CEDEAO bɛ ka perte de vitesse la a ka nin ko in na. Musa i bonya kama min da don CEDEAO kuma na n'o tɛ pour moi tu te souviens ne de taara bataki di a don tile ma n ko an ka bɔ CEDEAO. Tu sais au fait mɔgɔ bɛ don tɔn kɔnɔ nafa kama mais ni tɔn min nafa t'i la i bɛ réfléchir de maintenant i bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min na. Moi je pense que aujourd'hui les intérêts du Mali là taalen ɲɛfɛ ce n'est pas dans la CEDEAO de on n'a aucun intérêt dedans. Moi je te dis mais les grands diplômés, les grands savants, les grands trucs, ils vont dire oui. Non, moi je suis pas dans ça. Moi je veux parler du concret. On sait quand il est isolé ou tiens. Mais ni bɛ tɔn kɔnɔ sisan ni tɔn kɔnɔna na bɛɛ n'i ka intérêt de don. Les plus puissants là a b'i bila olu ka dabada de ma. Kosɛbɛ. I m'a faamuya. Malheureusement on est tous États mais an ka fangaw tɛ kelen ye quoi. Donc i ni min ko tori bɛɛ bɛ kasi bɛrɛmaji la. Bon o bɛrɛmaji dɛ anw ni Burkina ni Niger par exemple anw bɛ bɛrɛmaji kelen kɔnɔ quoi. I m'a faamuya. Donc an ka intérêt bɛ se ka ɲɔgɔn croiser. Moi je pense aujourd'hui que le sommet de la CEDEAO là n'i y'a ta k'a lajɛ défaillance bɛ n'a ka jira. Parce que n'i y'a faamuya yɛrɛ il y a beaucoup d'États qui sont fragilisés maintenant. Ceux qui veulent tenir le truc là, mais eux ils ont des intérêts. Ben, la CEDEAO à l'origine ce n'était pas une organisation politique, c'était pour booster nos économies. C'est-à-dire an ka sɔrɔ sira ni fɛnw mais an nana yɛrɛ sɔrɔ mun kɔnɔ sisan a kɛra politiki gɛrɛn a kɛra a bɛ dɔw ka bolo kan mun bɛ se ka manipulation baw ni fɛnw kɛ. Moi je crois que en toute responsabilité an b'an ka intérêt de nɔfɛ an b'an ka jamana développement de nɔfɛ. Maintenant ni mɔgɔ min ko an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o sira kan ani bɛ se ka jɛ fɔ mais n'ani i tɛ taa ni ɲɔgɔn ye o kɔni ne bɛ to k'a fɔ barokɛdaw la tuma dɔ la n ko CEDEAO il est jɛnsɛn a jɛnsɛnna quoi. Mais ce que je vais te dire en réalité u ko sanction min wulila a bɛ mun mago ɲɛ. Non, de toi à moi. Est-ce que Assimi a besoin de cette sanction? Est-ce que Choguel avait besoin de cette sanction? On n'avait jamais besoin de cette sanction. Aux sanctions, à bout de boulot, ou de coachou, ou de coacha, à bébou de boulot. Et puis, ce qui est marrant aujourd'hui, c'est que souvent, moi je suis très choqué quand j'entends les responsables de la CEDEAO parler. Vous savez pas pourquoi? Quand tu regardes, il faudra que sanctions ou la embargo ou la mais nos banques ont été axifiées ici, ou axifiées à travers la BCAO. Il m'a famille Mali soro ou guérinte à quand. Donc pour ne pas nous faciliter certains trucs. Et aujourd'hui, on bi bolanga ni makara konna obna kabena an yɛrɛ boloma sɔn an yɛrɛ ka wari cotiser len na. Ɲɛ b'a banque BCEAO directeur fana bɔra yan kɔsa in na. Mais parce que o siralen de don sisan an kana an fosi ka bɔ a la. Fosili ka bɔ a la c'est pas que les dirigeants parce que les populations aujourd'hui sentent ce besoin là que an kan k'an yɛrɛ rassurer. Gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ nin ye on vient de très loin. Parce que les gens pensent que tout est rose. Tout n'est pas rose. Il m'a famille. Il y a eu, c'est vrai que le peuple a été résilient. Mais qu'à cela ne tienne. Il m'a famille. Moussa, ngo gɛlɛya de kɔnɔna na i b'i baliman dɔn i b'i teri dɔn mais anw ka nin gɛlɛya kɔnɔna na ni se bɛ dɔw ye
il ne parle pas des dirigeants, parce que c'est le peuple qui prend le coup. Donc, aujourd'hui, là, si ça combat serait une enchité, bon, au CDAO, moi, je pense que c'est ça. Les intérêts du Mali, là, on va les défendre au niveau de la CDAO. Et c'est pourquoi moi, je dis souvent que cette équipe dirigeante que nous avions, il m'a fait un métier à retourner comme ça. Parce qu'il y a souvent des gens qui ne me comprennent pas. Moi, j'ai une démarche cartésienne. J'ai dit qu'aujourd'hui, l'équipe dirigeante, à la Mankisra, ni aux équipes dirigeantes, amena sraoreta, mini ni sera intikili. Donc, ni à la Madjange, amena tourner en rond pour revenir à la case de départ. À la Kanansoum. Ok, il voilà qu'au fond, c'est ça, ni est-ce qu'à M. Kapobi, Agnabala Madi Burkina, il y a pour Amber Bermadila, ou le Québec au boulot d'Inromaka, AS créé. AS, mais M. Kapot, les frères, ni Mali Retnake, et capitale régionale, parce que Mali est forum Chama abrité. Le président Tchani était là, le premier ministre du Burkina était là avec une forte délégation au coffre minier, expert expert financier, baroquea. Conclusion bora kabola agnaye conseil na tuguni minier forum de la sécurité routière au pendant na lancé agnaye au ben na ndoko am saka poni wati na Mali kon kera ASI capital fin est-ce que am saka poni force mbe ka wuli ne bina ke sababu bi sida o mo vraiment oluka se ka reculta Mali ni jamana sabani est-ce que am saka poni se ka fara kelena bibina puis que ka se ka converger surtout mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ monnaie ko kuma pour que an ka se ka taa monnaie unique la min ni CEDEAO ta tɛ kelen n'a y'a sɔrɔ CEDEAO mɔgɔw kɔni ko n'an ye wari bɔ dɔrɔn k'an bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ k'a sɔrɔ CEDEAO olu ɲinɛna k'a fɔ jamana caman b'a kɔnɔ minnu ka wari b'u yɛrɛ bolo. Bon, Moussa, il est journaliste ba ye mais ne bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna il faut pas que on ait des considérations nationalistes. Mais moi je souhaite que les frontières là soient complètement brisées parce qu'on est un même peuple. Il m'a famille Bamako, Akera Bamako, Akera Ouagayo, Akera Niamey, capitale de notre AES, Nebolo. C'est pas le plus important. Le plus important, c'est que jamana denw bɛ se ka lafiya cogo min na. Ni n ko jamana denw ni jamana saba denw bɛ se ka lafiya cogo min na. Et puis, Mali est, qu'on le veut ou pas, on est pionnier dans cette lutte-là. On est pionnier, c'est-à-dire qu'on est kɔrɔ ye. On est daminɛ. On est daminɛ. Tɔw nana sɔrɔ. Bon, Burkina, Niger, an bɛ se k'a fɔ. Ou quoi il y a femme bon dogoni koroya de do quoi donc no boyen ɲɛsinna ma an fana kan ka se ko o boyen minɛ an kan ka se k'a fa parce que mɔgɔ min b'i boyen i b'o ka jɔnya juru la dɛ donc au fait c'est pourquoi quand les autorités du Mali ont réagi par rapport au Niger vraiment moi j'étais fier d'être malien j'étais encore plus fier il m'a famille donc moi je crois que il faut que Ambe Baramina, c'est vrai que l'insécurité devait qu'elle là, c'est ça. Il m'a famille Ambo de qu'elle là. Mais Talenyefe, ce qui est le plus consistant qui peut que même si que sababouye, quand Kalanyona, quand Ke Nyon Doye, o Esroy. O Soro, o Sega Yirwa Chugomina. Et puis, Jamana Be, ala est fin de Jamana Bema. Il m'a famille. Donc au jamana ressources nous am se ka coordonner cogo mina n'a coordonné na a se ka ken nafa ye ka an ka jamana nous développer cogo mina. Moi j'ai dit le 21e siècle là c'est le siècle de l'Afrique. Il m'a famille jamana be développer la cogo do mo siècle do kera apogée jamana continent bema mais on a continent mais effectivement et ambestra min kan sisa il m'a famille moi je les considère comme un même pays. Il m'a famille. Mais Talenye fait, on a développé. Mais moi je pense que les atouts comparatifs, quand tu vois que le Niger aujourd'hui tend la main
pétrole ko la moi je pense que u y'u ka baara kɛ o nous aussi ne bolo a ka kan ka to an hakili la juru de don i m'a faamuya et puis ces populations là an ka kan ka brasser ɲɔgɔn na a ka dɔnya k'a fɔ anw de taabolo ye kelen mais nous on est dans la CEDEAO je te donne un exemple est-ce qu'on peut compétir avec le Nigeria aujourd'hui? Non. Et on dit que la CEDEAO fait tel nombre d'habitants. Donc c'est un marché potentiel pour l'économie de nos pays. Mais il y a une usine du Médaille qui va faire le Nigeria. Bon. Mais eux, ils peuvent déverser sur nos marchés. Donc, au fait, Abidjan est intéressé. Abidjan est intéressé. Mais, Talenye fait et puis, la fiscalité uniformisée, parce que, on be cornana, on be kokodidala. Et puis, facilité autant on y. Bon, moi, je pense qu'il faut réfléchir qu'à faire uniformiser, parce que moi, je suis il m'a fait dɔ bɛ kini fɛ dɔ bɛ ɲɔ fɛ dɔ bɛ maɲɔ fɛ i y'a dɔn an tɛ kelen ye. ok an bɛ taali bi nin waati na an bɔra k'a fɔ armée kɔni ye a ka baara kɛ i y'a fɔ cogo min mɔgɔ caman tun bɛ k'i ɲininka Kidali bɛna minɛ cogo min kuma tun cayara an y'a ye nin waati na yanni Kidali ka minɛ a kun ganna kosɛbɛ kabini Berre tunna fo ka na ANIFIF ka taa Aguero nin waati na fo ka taa don Kidali. Kidali ko min na gouverneur kura min sigira o ye El Hadji Gamu ye an y'a ye président kɔni y'a reçoit ka instruction d'a ma. Premier ministre fana y'a reçoit ka fɛla ta fɔ a ye a taara min ye Kidali kɔnɔna la depuis Gawo a kunbɛra cogo min bɛɛ y'a ye sabula mɔgɔ min don a dogolen tɛ jamana kanu min b'a la ka kɛɲɛ n'o ye sisan an y'a ye commissariat fana dayɛlɛ la e yɛrɛ fɛ sisan n'a ma ɲɛ administration kɔni taara gouverneur taara a taara ni administration dɔ ye commissariat dayɛlɛ la mun de kan ka kɛ nin waati in na pour que ka se ka nin yɔrɔ in yɛrɛ ka consolider puisque an y'a ye sanga ni waati Mali gɛlɛya bɛɛ bɛ na nin yɔrɔ in de la. An ka dan yɛrɛ la Musa jamana in problème bɛɛ ye an ka dan yɛrɛ la m'a fɔ an ka excès de confiance ta mais an ka dan yɛrɛ la an ye fɛn caman essayer jamana in kɔnɔ dɛ awa juguw min tun b'a an ni ɲɔgɔn cɛ n'olu bɔra an ni ɲɔgɔn cɛ sisan maliyɛn bɛɛ ye ba ni fa ye i m'a faamuya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dans des connexions a mana ta cogo o cogo i m'a faamuya. Moi, je pense qu'aujourd'hui, ni jugu bɔra an senkɔrɔ a tɔ régler o ka nɔgɔ mais toujours est-il dit que manipulation de bɛ kɛ la quoi. Les gens essaient de manipuler les esprits nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan mais personne ne naît mauvais. E delila ka mɔgɔ ye ko min bangela depuis a denmisɛnninma mɔgɔ jugu de don. Ngo société de vie transformée. I m'a faamuya mais n'i filila i bɛ segin kɔ. Ala yɛrɛ ko ni an segira ale ma ale b'an yafa. I m'a faamuya ni mɔgɔw sera ka miiriya ɲuman ta ka segin kɔ k'a dɔn k'a fɔ nin ye n ka jamana de ye parce que jamana jɔn ni jamana fɛngɛ o fana ye alabato dɔ ye o. I m'a faamuya. Moi je pense que aujourd'hui cohésion sociale bɛ na cogo di juguw ka bɔ an senkɔrɔ. Ni juguw bɔra an senkɔrɔ an yɛrɛ dama an bɛ bɛn o. I m'a faamuya. Mɔgɔ ka kɛ yen don o don ko e bɛ sɔrɔnali don na e bɛ sɔrɔnali don na e ka sɔrɔnali don tɛ ban i b'a kɛ ka da kun dɔ de kan i m'a faamuya n'o tɛ n ko du kɔnɔ tuma dɔ la n'a gana a bɛ fɔ ko dɔgɔ ni kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛ fɔ ko a y'u to ɲɔgɔn na fa yɛrɛ bɛ chaise ta k'i sigi i m'a faamuya ni o waatinin tɛmɛna kɔrɔ ni dɔgɔ u tɛna ɲɔgɔn minɛ u bɛ ɲɔgɔn minɛ pour la vie. Moi je crois que en beau système ni min kɔnɔ bi je prie encore que ala ka jisuma k'a kan et puis n b'a deli fana n bɛ ala subahana taala deli pour que taalen ɲɛfɛ mɔgɔw min bɔra ka taa jamana wɛrɛw la olu ka segin faso kɔnɔna na hɛrɛ la u ka segin damu kɔnɔna na u ka segin basigi kɔnɔna na. Ok président an bɛ ɲininkali min tɛnkun na sabula an bɛ se k'a fɔ nin transition in
maa t'a fɔ sabula aw yɛrɛ de transition parce que aw de kɛlɛ kɛ pour que ni camancɛ faga in ka se ka sinsin ni waati na n'a fɔra ko aw ye kɛlɛ kɛ aw bɔra minnu kama bi bi na an y'a ye aw kun lakana kun b'a la min ye kiriko bɔnnako kun b'a la jamanadenw an b'a fɔ pacte social jamana ka se ka basigi o kun b'a la fɛn caman kun bɔ o kɔnɔna na est ce que bi an bɛ se k'a fɔ e yɛrɛ nimisi wasara bi k'a fɔ i bɔra ko min kama kɛlɛ min kama walasa jamana ka se ka basigi hali n'a bɛɛ kɔni ma se ka kɛ sabula a bɛɛ tɛ se ka dafa nin waati in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ i ka hakilina caman e yɛrɛ fɛ bi bi na an b'a sira ɲuman kan. An b'a sira ɲuman kan mais buna adamaden i b'a faamuya an pereselen dɛ fɛn min ma se ka ɲɛnabɔ san yirika kɔnɔ mɔgɔw bɛ fɛ o bɛɛ ka ɲɛnabɔ san 2 kɔnɔ o fana ka gɛlɛn dɛ i m'a faamuya on a des débuts de solution dɔw bɛ yen an avancer o la kosɛbɛ dɔw bɛ yen an bɛ avancer o la mais dɔw bɛ yen peut-être que magamakulu la ka sababuya kɛ fɛn wɛrɛw ye mais moi je dis aux gens Musa ni hakili b'a la fanga d'Afrique kɛra waati min na ne de ko n k'an ka taa transition na 5 ans. 5 ans bien sûr y'a fɔ an dun bɛ ka taa o la dɛ. I m'a faamuya mun de don parce que ne bolo mandat de transition de kun kan ka di et puis ka pacte dɔ dilan jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ la. k'an bɛ an ka taa fɛn sɛbɛnni kɔnɔ. M'a dɔn n'i ye n ka livre in kalan mon regard sur le Mali ne y'o sɛbɛn depuis i bɛ k'a bɛ fanga la i m'a faamuya et je vais parler de ça bon bi c'est pas parce que X b'a la ou bien Y b'a la mais an tɛ kɛ gɛrɛn k'an yɛrɛ kɔnɔ fara moi je pense que aujourd'hui le Mali a des priorités parce que i mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ an ka taa élection na an ka taa i b'a fɔ ko élection de bɛna jamana in yɛrɛ mais le problème du Mali c'était pas une histoire que d'élection i m'a faamuya min kun ka jugu an ma ni fɛn bɛɛ o ye insécurité i y'a faamuya o de kun ye problème yɛrɛ numéro 1 ye jamana in kɔnɔna na mais o problème numéro 1 ye fu bɛ ɲini ka sira la koyi mais hali n'a ma ban fɔlɔ moi je crois que aujourd'hui on a d'autres priorités Musa n'a danna ne ma wari min ka kan ka don élection na n'a bɛ se ka an ka agriculture yiribɔ k'an kɛ autosuffisant ye à 100% n'a bɛ se k'an ka kuranko problème ɲɛnabɔ k'a k'a ye 100%. Moi je pense que les Maliens ont besoin plus de ça que d'aller à des élections. Mais aujourd'hui, Moussa, ni i filila i yɛrɛ ma i bɛ kɛ fɛn sidɔn bali yɛrɛ parce que démocratie min u bɛ fɛ k'a d'an ma Faransi démocratie de don wa Amérique démocratie de don wa Alimanw ka démocratie de don wa mais n ko royauté bɛ nanzara jamana dɔw la an ka sabali sa farafinna yɛrɛ n ko pays islamique bɛ yen cɛya galo c'est-à-dire que c'est des questions de choix des peuples on ne peut pas nous imposer des démocraties comme la démocratie française i m'a faamuya an ka kan yɛrɛ ye ça c'est pourquoi moi je dis toujours aux gens an ka dan yɛrɛ la an ka kan yɛrɛ ye. Président an bɛ bɔ ni question sabula waati bɛ ka taa ni waati n'a a yirala fana an y'a ye réseau kan ni téléphone na kɛn bɛ ka réseau bɛɛ minɛ a bɛ ka yira k'a fɔ même au sein du groupe M5 ko vraiment ko ça ne va pas ko bruit bɛ ka kɛɲɛ e yɛrɛ bɔra ka élection fɔ ka kɛɲɛ ni candidature ko ye a ko bɛ cogo di. Bon franchement ça fait un bon moment ne tɛ taa réunion kɛ la parce que ani n ka bana donna ɲɔgɔn na bana kɔfɛ n tun voyage la bon n nana pratiquement c'est jeudi la réunion prochaine peut-être ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ n bɛ taa o réunion na mais Musa n'i ye M5 ta k'a lajɛ politique mɔgɔw b'a la société civile b'a la fɛn wɛrɛw b'a la bon tout ça là c'est un grand ensemble mais bɛɛ n'i ka ambition de don i m'a faamuya moi personnellement aujourd'hui je trouve que le Mali est bien dirigé je ne suis pas candidat et je ne serai même pas candidat i m'a faamuya parce que ne bolo on a d'autres priorités que ça que an ka taa an yɛrɛ focaliser élection ko kuma kan bi i m'a faamuya parce que n'i y'a ye i bɛ taa élection na
ne bolo il y a des préalables que an kan ka se au niveau ma n'an sera au niveau ma o est niveau de non retour ye mais dɔw b'a fɔ fana parti bɛ sigi de pour que ka taa fanga ɲini fanga ɲini waati bɛ yen mais an t'o waati de kɔnɔna na pour moi on n'est pas dans ça i m'a faamuya et pour moi même actuellement les questions de candidature là pour moi en réalité c'est un faux débat i m'a faamuya min ka nɔgɔ an bɛɛ ma bi n'i ye chauffeur ɲuman sɔrɔ min b'i ka mobili boli ka ɲɛ i m'a faamuya n'a b'a bolila ka ɲɛ aw hakili sigilen don hali n'a bɛ to ka café noir dɔɔni d'a ma a k'o min pour que a ɲɛ ka to yɛlɛlen a b'o dɛmɛ o waatiw kɔnɔna na maintenant taalen ɲɛfɛ ni problème min nana ni contestation ye élection kɔnɔna na n'o problème bɛɛ wulila ka bɔ yen k'a fɔ ko jamana basigira k'an kan ka taa élection na mais an bɛ taa élection na o la ni ala y'a kalifa mɔgɔ min na a bɛ kalifa o tigi la mais pour l'instant moi je ne suis pas dans ce débat là au niveau à kɛra M5 ye o a kɛra yɔrɔ wɛrɛ o moi je pense que on a d'autres priorités que ça maintenant même si on devait aller aux élections même si j'ai dit n b'a conditionné i y'a faamuya ne bolo malien bɛɛ ka kan k'a fɔ an ka Asimi to yen fɔlɔ mais président mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ k'a ka kɛ candidat ye est ce que o fana tɛ fitanaba ye puisque ale yɛrɛ ma kuma fɔlɔ non kuma tɛ o kuma tɛ o e filɛ ne filɛ nin an bɛɛ ye jamanaden de o mais quand tu es interpellé par ton peuple tu n'as pas d'autre choix e bɛ mun choix wɛrɛ sɔrɔ o la i m'a faamuya l'équipe qui est là aujourd'hui moi je dis franchement tout n'est pas rose hein. Mais ce qui est évident an bɛ taalen direction min fɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan bonya b'an ma i m'a faamuya adamaden ni bonya min fa n'a ni to tɛn'i fa dɛ i y'a faamuya moi je crois que on est dans ça et nous autres là j'ai dit à mes aînés n kɔrɔw ni faw ni mun y'anw tɛgɛ don politique baaraw ni fɛnw na n b'a ɲini u fɛ il y a un temps pour tout fɛn bɛɛ n'a waati de don i y'a faamuya fɛn bɛɛ n'a waati de don ne yɛrɛ filɛ nin ye ninnu ye ne dɔgɔninw ye s'ils ont besoin de conseils ou ils ont besoin d'orientation de ma petite expérience ni n bɛ se ka min lase n b'o lase moi je crois que on ne peut pas refuser servir son pays et c'est pourquoi j'ai dit que ni bɛɛ kɔni ka direction taara Asimi Ngambi mais il peut pas refuser il peut pas refuser maintenant c'est à lui de voir parce que ne bɛ siran na min ɲɛ ala k'an kisi quoi ni ni équipe nin tɛ bon je parle d'Asimi mais il y a les 5 colonels je vais dire ni ni équipe tɛ n'an sera niveau dɔ la ni ala y'a kɛ sisan aw Musa ninnu aw min tɛ mɔgɔkɔrɔw Sangare ninnu aw tɛ mɔgɔkɔrɔ ye ni ala y'a kɛ sisan o dɔ seginna ka na ninnu taara n'u bɔra da fɛ u bɛ don fenêtre fɛ Modibo ye min fɔ k'ale b'o gɛnna ko mais ko taalen ɲɛfɛ ko jamanaden jugu dɔw bɛ se ka na k'olu tila ka kɛ sababu ye ka u lasama ka na n'o ye ne fana b'o fɔ aw Musa ninnu aw bɛ don fenêtre an tɛ mɔgɔkɔrɔ ye grand bɛn tɛ mɔgɔkɔrɔ ye ok mais président ka peut-être question kelen ka bɔ sabula waati sera ka ban est-ce que an bɛ se k'a fɔ bi yuruguyugu kɛlɛli surtout la lutte contre la corruption bi est-ce que bon puisque on yɛrɛ b'a fɔ ko le temps de la justice n'est pas le temps des politiques est-ce que bi il n'est pas temps peut-être i n'a fɔ procureur général y'a kɛ cogo min o don c'est-à-dire justice ɲɛmaaw ka bɔ walasa ka se ka justice yɛrɛ ka parce que c'est vrai le temps de la justice n'est pas le temps des hommes ka ɲɛfɔli kɛ pour que mɔgɔw ka se k'a faamu parce que mɔgɔ caman fɛ dossiers kɔni bɛ yen mɔgɔw bɛ ka minɛ mais rien ne bouge parce que mɔgɔ caman t'a faamu ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ kiiri dun bɛ baara la sɛgɛsɛgɛli a fɛn bɛ fɛn caman ta est-ce que ɲɛmaaw man ka lajɛ peut-être ka tile kelen ou ka waatinin dɔ lajɛ walasa ka se ka clarification di jamanadenw ma u ka se k'a faamu justice bɛ baara min na puisque an y'a ye premier ministre y'a jira k'a fɔ la justice monte en puissance Musa après l'armée Musa ça ce truc là o y'aw ka baara ye non i cɛ sa n ka kuma lamɛn sa o y'aw ka baara ye
La justice n'a pas la porte fermée. Parce que moi, je vois souvent le ministre de la Justice se prêter à des questions, je vois des procureurs le faire, je vois des magistrats le faire, etc. Ils n'ont pas les portes fermées. Maintenant, moi, je pense que si ça, sensation drone et kadaï sur les réseaux sociaux, dans la presse, etc. Mais au lieu d'aller à ça, pourquoi de temps en temps, et que ce soit la justice, que ce soit d'autres secteurs d'activité, pourquoi aurait été déplacé dans ce cadre-là pour susciter? Parce que Benika Bara, eux, ils sont plongés dans ce qu'ils font. Maintenant, il va sur le juge, il va sur le dossier qui m'a dit, etc. Et même par le temps, il n'a pas le temps. Mais ce qui est évident, moi je crois que cette communication-là, vous-même en tant que journaliste, Ima Famia, aucun cas à susciter, ce n'est pas... Un État ne fermera jamais sa porte devant l'information qu'il doit donner aux justiciables ou aux contribuables. Ima Famia. Et il n'y a pas que la justice, il y a aussi au niveau des services de recouvrement de l'État, que ce soit au niveau de la douane, des impôts, etc. Il faut aller vers eux pour avoir la bonne information. Parce que, Oulouka, comment on appelle ça, structure de communication, ça ne peut pas suffire. Ça ne peut pas suffire. Il y a tellement de choses nouvelles que les gens cherchent à faire véhiculer. Mais, ni imaginez à faire. C'est pourquoi, quand Ampateba disait que chaque vieillard qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Mais, Frafina, on de là, parce qu'avec tu connais Sanaï. Bon, les gens ont besoin de temps en temps. C'est les jeunes qui sont toujours mais olu bɛ fɛn caman dɔn hali ni i mɔkɛ ou bien i fa kɛra dɔnnikɛla ye den min bɛ nɔrɔ a la nin ye o de bɛ fɛn sɔrɔ quoi. Donc pour moi l'information est capitale et aw ka rôle ce n'est pas d'amplifier les choses au niveau. Mais ni date est là on y doit parce que non moi je te dis aucun pouvoir aujourd'hui. Parce que tout le monde sait aujourd'hui que Nia Takalage, Ima Famia, l'information est capitale. La première arme atomique aujourd'hui, c'est l'information. Qui ne la détient pas. Et la bonne information, c'est ce qui aide le peuple. Ima Famia. C'est pas les gens racontent souvent toutes sortes de trucs. C'est pourquoi moi aujourd'hui, je te dis franchement, les réseaux sociaux, c'est pas pour autre chose, parce que moi-même, des fois, quand à seulement, Ima Famia, si c'est des communiqués officiels, il y a Talikala. Mais il y a certains qui flânent galamment ou pas bon, finalement, tu ne te retrouves pas. Et pour un responsable, moi, je pense que Abi Seguin, Abi Aklina tient, et ala kan kisi abina ni futne ni fon yo quoi. Voilà. OK, président, wato sunyana kuma ni watina. Moussa, ce que je demande mais madame ne folo. Ni barkadali nga ala barkada. Parce que jamanai don temena. Mo yere kumira ko ni maliko bani. Ambe ala barkada. Ya famia. O tɛmɛlen kɔfɛ an b'a deli hali bi an bɛ segin k'a deli Musa Ala de bɛ se ka nin ko bɛɛ bayɛlɛma misi gara jarati kɔnɔ kun fayakun mais Ala b'o kɛ sababuya kelen de la an yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ladirilenw ye an ka kɛ mɔgɔ kilelenw ye i y'a faamuya an ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw min an bɛ kɛ Ala siranya jɔnw ye i y'a faamuya o jamana o yiriwale Ala bolo o yɔrɔnin kelen ko de mais Musa e b'a fɔ tan
e b'a tiɲɛ e b'o contraire kɛ a ka ca Ala fɛ i ka laɲiniw tɛ sabati dɛ. Donc moi je pense que an ka ŋaniyaw an ka siri ka kɛ kelen ye, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka kɛ jamana fɛ, an ka kɛ jamanadenw fɛ, an ka kɛ an ɲɔgɔnnaw fɛ. Ni n ko an ɲɔgɔnnaw a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na parce que buna adamadenya y'o de ye quoi, i m'a faamuya, et que nous ayons le sens du partage, tilani, ɲɔgɔn dɛmɛ, o de y'an ka jamana in sinsin bere ye, i m'a faamuya. Bɛɛ k'a dɔn i ka kan ka min kɛ, o de o la n y'a f'i ɲɛna n ko jamana in organisé len kun don. E mɛna a bɛ fɔ gansan de ko mun bɛ se mɔni la olu ka mɔni kɛ, o tɛ sɔmɔnɔw ni bozow ye, o ka taa Sénégal, mun bɛ se jago la olu ka jago, hein, etc. Moi je pense que on avait une société structurée où tout le monde se retrouvait, i m'a faamuya, ɲamakalaw fana tun bɛ kalali kɛ, mais aujourd'hui a kɛra fɛn wɛrɛ ye, fɛn bɛɛ kɛra, c'est à dire que kow yɛlɛmana cogo dɔ ma, c'est à dire que an tɛ nanzaraw fɛ, an tɛ an yɛrɛ fɛ, an kɛra sisan i b'a fɔ tonso, i m'a faamuya, on est ni avec les mammifères ni avec les oiseaux. Maintenant le retour aux sources, ne m'a fɔ an ka segin ère primitive la dɛ, mais ne bolo an bɛ tali kɛ ni hakili ye. La démocratie à la française, ça ne sera jamais la démocratie malienne. N'an ko an bɛ taa o cadre fɛ, an bɛ fili kɔnɔ dɛ. Bon kalata ninnu, Musa, pour te dire, ni dugutigi kun taara, Ala yɛrɛ fɛ ni dugutigi taara, ni saya tɛ a bɛ bɔ a la. Les conseillers là, n ko conseiller bɛ dugutigi bolo fɛn bɛɛ la. Tiɲɛ wa nkalon? Bon, on était structuré. Élection ko b'o la? Élection tɛ. Hein? Bon, moi je pense que ne kɔni bɛ min ɲini autorités fɛ, ils n'ont qu'à communiquer davantage, an ka ɲɔgɔn faamuya, et puis n b'a ɲini jamanadenw fɛ, an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ hali bi, taalen ɲɛfɛ, bon a kan ka dilan cogo min na an bɛ jɛ ka dilan ɲɔgɔn fɛ, hakɛto bɛ kuma in na. Ok, an ka jɛ ka dilan ɲɔgɔn fɛ, o bɛ kɛ président ka kuma kuncɛ kuma ye, donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na, min ye Herbachir gouverneur, Bayangara gouverneur, an b'ale fo nin waati in na, sabula se k'a fɔ ale kɔni nana walasa ka se ka bɔ Bayangara ka na min ye colonel Sadio fɛ yen, ka se ka yira a la k'a fɔ lakana min b'a ni kan o ka dɛmɛ a baara la, an b'a fo nin waati in na, ka san gouverneur fo min ye président yɛrɛ ka gouverneur, an b'ale fo nin waati in na, sabula n taara san a y'an bonya kosɛbɛ, a y'an bonya, a y'an karaba donc an b'ale fo nin waati in na, min ye colonel major Abbas Dambele Mopti gouverneur, an b'ale fo, Seydou Kelepili, Kanda se b'a fɔ ka taa ale jɛbkile ninnu bɛ commune de Jamnatina, Madu Jembe Ose Kanaga, an b'ale fo nin waati in na, Awa Sise fo ka taa Yara Munkoro ne kɔrɔkɛ Sumayila Kulubali, Studio Poto Kunari, an ka foli bɛ ninnu bɛɛ ye nin waati in na, ka yira u la k'a fɔ waati min kun sumana ka d'a ma, o ye nin, an bɛ M5 mɔgɔw fo ka bɛɛ kuluba k'o fo nin waati in na, ka bɔ o la min ye ne yɛrɛ tonton Yasi Mayiga, an b'ale fo ka taa Robert, ka taa Alamir Mayiga, an b'o fo, le conseil très très spécial, an b'o ninnu fo nin waati in na, primature kɔnɔna na. Grabe Abaka Traoré, katika ka demandi, an b'ale fo sabula ale bolo tun bɛ nɛgɛjuru la, Augustin Yosubeyu, ka fara min ye Sangare kan fo ka taa nin waati in na, Lamini Tiagana ani ne yɛrɛ tɔgɔma Musa Sanogo, an bɛ ninnu bɛɛ fo sabula sanga ni waati olu de bɛ baara la walasa an ka se k'a lase aw ma. Kɔrɔbɔrɔkɛ Fama Atɛra Ludu Mayiga, nin waati b'a sɔrɔ a bɛ kɔrɔbɔrɔmuso kɛrɛfɛ, Tija o bɛ ka te d'a ma, sogo b'a kɛrɛfɛ nin waati in na, an b'ale fo k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya juru yira an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi k'an tɛ bɔ kuma na fewu, n'an ma Aruna Kone fo, ale ye an ka journaliste ye, ale kɔni sen bɔra cɛganaw sen na nin waati in na, ale kɔni ka kɔɲɔ kɛra, an b'a fɔ Ala ka furu ni si bɛn ka kɛ siman fila ka furu ye, donc an b'a fɔ a kan bɛn mardi wɛrɛ. Thank you.